Foli ni waliɲuman bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen ni kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Serifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ŋɔni y'a kuma selen bakuruba kunnafoni ye kelen bɛɛ de ye dimanche 2 juillet kalo tile 2 Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 ka ɲɔgɔn bɛ ka fara Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka o kun kɛra Mali faaba la Bamakɔ min senfɛ layidu caman ndara min bɛ se ka to kɛlɛbolo min kan ka bɔ Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 fɛ walasa ka Bamajan wale kɛlɛ o bɛ se ka boloda bamanankan kunnafoni na kumaba ye nin kelen de ye min ni walawalali bɛ kɛ a tɔw kun kan ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw dangana. Karido juillet kalo tile 2 Mali faaba la Bamakɔ Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 Mauritanie, Mali, Niger, Tchad ani Burkina o ma ɲɛmɔw ka fara Faransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ga u jɛra ka bisimila minɛ Mali faaba la Bamakɔ ɲɔgɔnkunbɛba min bolodalen kun do walasa fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan min bɛ se ka to kɛlɛbolo bɛ se ka bɔ jamana 5 ninnu fɛ ka se ka Bamajan walew kɛlɛ cɛcɛ kana jamana 5 ninnu kɔnɔ. Faransi jamana min gɛmɛ wulikajɔ yɛrɛ kɛbaa ye bi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies na walasa kɛlɛbolo in bɛ se ka dangɛnɛmaya a yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan ni a ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye kɛnɛ senfɛ min ye hakilina caman ye olu dajirala ɲɔgɔn na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana a ye a jira Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw la k'a fɔ min ye wulikajɔw ye olu de kan ka kɛ min bɛ se ka to laɲini ye fɛn min ye o bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye fɛɛrɛw ye olu dɔw ye i n'a fɔ G5 Sahel yɛrɛ ni o ye jɛkulu in ye jamana 5 minnu ɲɛ bɛ a la a kɛlɛbolo min ni a kan ka bɔ dɛmɛ minnu ni olu kan ka kɛ o dɛmɛw o dɔ ye nafoloko ye nafoloko o de kɔni mago kɔni sɛbɛ kɔrɔ jɔn bɛ a y'a Force Barkhane ni o ye Faransikaw ka kɛlɛ jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA maa minnu ngɔnɔ gwannen kun do ni o y'a sɔrɔla k'a fɔ jɛkulu in ma nato ka na ni o ye Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 ka jɛkulu ye Faransi kɛlɛbolo ni basigili jɛkulu diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la olu jɔyɔrɔ bɛ tunu. Emmanuel Macron a ye a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn dafa de Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 ninnu kɔnɔ Force Barkhane ka baara ye min ɲa n'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu an ka jamana kɔnɔ MINUSMA o fɛnɛ na bilakun fɛnɛ kɛ u bɛ jɛ ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara ninnu dafa ɲɔgɔn bolo o ni Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 ka kɛlɛbolo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye layidu ta k'a fɔ san 5 kɔnɔ min ye musaka dɔ ye ale bɛ o lajɛ k'o bila jɛkulu kura in ka bolo ka ni o ye euro wari miliyɔn 8 ye Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 minnu kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ ni o ye Mauritanie, Mali, Niger, Tchad ani Burkina olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bi euro wari miliyɔn danda bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ nansaralatɔnba Union Européenne don min na sigiliko kuma fɔra o fɛnɛ kun ye layidu ta k'a fɔ euro wari miliyɔn 50 olu fɛnɛ n'o bɔ k'o kɛ dɛmɛ ɲɛ nka o n'a ta bɛɛ nafolo min ɲininen don walasa hakilina in ka se ka sabati nafolo tɛ ka se ka bɔli kɛ bari sabu ka da kan n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 4 ni nafolo minnu faralen filɛ nin ye ɲɔgɔn kan Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka euro wari miliyɔn danda ka fara Faransi jamana ka miliyɔn 8 kan ani nansaralatɔnba Union Européenne ka miliyɔn 50 o bi sigiyɔrɔma 4 kelen dɔrɔn de bɔ musaka bɛɛ lajɛlen ma na fara ɲɔgɔn kan bi t'i jɔ euro wari miliyɔn 400 ani miliyɔn 20 ani miliyɔn 7 nka Faransi jamana ye a jira fana k'a fɔ ni miliyɔn 8 in fɛnɛ kɔfɛ min ye baarakɛminɛn dɔw ye kɛlɛkɛminɛnw ani dɔntaw bɛ se ka kawiriya cogo minnu na ko a bi o dɛmɛ fɛnɛ kɛ nka Emmanuel Macron a ye fɛn min fɔ k'o gwɛlɛya kɛnɛ kan a ko walasa diɲɛ seleke naani setigi jamana tɔw ka se ka hakilina sɔrɔ ka an dɛmɛ bari sabu ka d'a kan a ko sɛbɛkɔrɔ a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies na kuma min na ni a kuma sera ɲɛmayaso la ni o ye Conseil de sécurité o kumana ko jamana 5 de kan ka jɛsa ka lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka to maa minnu ni olu ma se ka fari foni ka dɛmɛ kɛ u ka se k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu in sigi kun ye Bamaji kɛlɛ de ye n'a sera ka nɔbɔ a ka ca la min ye baɲumankɛlakaw ye olu na an zɛgɛrɛ ka se ka an dɛmɛ ko kumana ko Farafinna cɛcɛ kana jamana 5 ninnu ko baara de b'u bolo sa u bɛ se ka fɛɛrɛw minnu sigi sen kan walasa diɲɛ ma k'a dɔn k'a fɔ ko in ye sɛbɛko ye hali bi o kadara kelen kɔnɔ min ye
ala ye dimanche do juillet kalo tile fila ye ɲɔgɔnkunbɛ ba ye min kɛra an ka jamana faaba la Bamakɔ an ka minisiri caman kun bɛ a kɛnɛ kan Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita o ni Emmanuel Macron de kɛra dantigɛli kɛbaa ye kunnafonidilaw ye kuma fanbaw olu bolila fɛn minnu kan olu laselen kɔfɛ an ka maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan Sherifila TV jabarani tɔgɔ la ni o ye Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲare ye u sera ka maa dɔw sɔrɔ ka filafila sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ lajɛ in kun kan ani nafaw minnu bɛ a la an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Burkina jamana ɲɛmɔgɔ, Mali jamana ɲɛmɔgɔ, Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ, Niger jamana ɲɛmɔgɔ ka fara Tchad jamana ɲɛmɔgɔ kan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni lajɛrɛ balilen senfɛ n'an b'a wele ko sommet extraordinaire n'a bɛ farafinna cɛncɛnka jamanaw olu kofɔ lajɛrɛ balilen senfɛ an b'a lɔdɔnnen k'a fɔ ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale de tun ye maa welelen n'o ye invité d'honneur ye u jɛra ka hakili jagabɔ gwɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ farafinna cɛncɛnka jamanaw n'o ye banbanci kɛwalew ye ani binganikɛjugu ani tamaden minnu bɛ taa dogodogoni dogo la farajɛ jamanaw kan ka hakili jagabɔ ka tila ka fɛrɛ ani dabali ɲini o koɲɛw la ni o cɛni o kɛra o bɛ dɔ de fara olu fanga kan puisque mɔgɔw de bɛ kɛ yen nɔ an ka denmisɛnninw bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ti baara la ko balo t'u bolo ninnu bɛna k'a fɔ ko n'aw farala anw kan an bɛ nin k'aw ye an bɛ nin k'aw ye o bɛ da don fariw kan o tuma na présidentw ye min fɔ an ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye ɲɛfɔli ɲɔgɔn ye o tɛ teriya sa o bɛ dɔ de fara teriya kan ne hakili la mɔgɔ ninnu tiɲɛnikɛla ninnu an bɛ su la ni an bɛɛ sɔnna k'an tilen. Mali bi ne bɛ min fɔ kuma bɛɛ maliyɛnw de kan ka a jateminɛ sisan k'a fɔ an de kungo do fɔlɔ parce que Sahel ko de don mais gɛlɛyaba b'a anw de kan bi bon an de bɛ camancɛ la fana donc tant que maliyɛnw yɛrɛ m'a faamuya k'a fɔ an kungo do bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an k'a damina k'a fɔ ni ta don ni ta don u t'a la n'an tilala waati min na ɲɔgɔn futu min bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a y'a jateminɛ jugu minnu tɛ fɛ lafiya ka kɛ olu fana bɛ labɛn de la tuma bɛɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan na tuma bɛɛ donc f'an fana k'o yɔrɔ de faamuya an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bilasira an ka hakili ɲumanw di ɲɔgɔn ma o de b'a to an bɛ se ka ko caman kɛ an ka bɔ kuma caman kɔnɔ o kuma ye tiɲɛ ye kuma dɔrɔn t'a ɲɛ mais a tɛ se ka kɛ kuma fana kɔ f'an ka to ka ɲɔgɔn hakili jigin fana ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma an bɛ fɛ ka min kɛ an bɛ ka min kɛ je crois que nin fana lajɛ in fana b'o waati de la. nin lajɛrɛ balalen a kɔni da sera farafinna cɛncɛnka jamanaw n'an b'u wele ko G5 Sahel u k'an ka marabolokulu min bila sen kan lakana hukumu kɔnɔ musaka min k'an ka don o ko da fɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin o fana ma walasa farafinna cɛncɛnka jamanaw u yɛrɛ ka se k'u ka lakana sabati cogo min na lajɛrɛ in bolila o kan. n y'a fɔ sisan ko kumaba man ɲi mais a tɛ se ka ɲɛ kuma fana kɔ Mali bɛ démocratie de la bi liberté d'expression tɔgɔ na k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka hakilinata fɔ donc n'an ko an bɛna kɛ sisan ko mɔgɔw tɛ se ka kuma parce que u bɛ kuma dɔw fɔ an b'a fɔ min tɛ se ka ko ɲa k'an b'u minɛ ka don kaso la ou bien k'an bɛ u bari ka kuma o man ɲi donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye o de y'a to n k'an ka to ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ka deli k'a la hakili ɲuman di bɛɛ ma an ka dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ k'a fɔ n bɛ se ka min mana diya n bɛ se k'o fɔ mais n yɛrɛ b'a to k'a fɔ jamana kosɔn fɛn dɔ bɛ n t'a kɛ kuma dɔ bɛ n t'a fɔ min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ hali bi mɔgɔ ko tɛ o mɔgɔ bɛ yan bi n'a bɛ fanga la bɛɛ bɛ yan waati ni kunkurun de la mais jamana in bɛ yan donc an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la an yɛrɛ ka sira dɔw da an yɛrɛ ɲɛ n bɛ se ka nin kɛ n bɛ se ka nin fɔ mais n b'a dɔn k'a fɔ ni n y'a kɛ ni n y'a fɔ a bɛ se ka gɛlɛya se jamana ma n b'a to ten donc a bɛɛ tɛ se ka kɛ k'an ka polisiw bɛ ka taa mɔgɔw minɛ parce que u ye kuma dɔ fɔ u ye kuma dɔ fɔ fo ni min b'a jamana ka sécurité yɛrɛ gɛlɛya kojugu an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ ko o de la donc hali bi an bɛ weleli de kɛ bɛɛ k'i hakili to a la k'a fɔ jamana in ma basigi hali bi kosɛbɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in bɔ jɛngɛ kɔnɔ fɔlɔ ensuite an ka tɛmɛ n'an ka ko tɔ. bon hakili la ni tubabuw ka président ka bɔ a ka jamana na ka na yan ka na nin jamana duuru in Sahel jamana duuru in sɔrɔ u b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min daminɛnen don djihadistes ninnu contre la il faut que farafinna ni farajɛla a bɛɛ kɛlɛ kelen de an ka fara ɲɔgɔn kan maa kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ n'i y'a ye lafiya tɛ jamana in na foyi tɛ ni maajugu minnu b'an senkɔrɔ u tɛ ka anw dɔrɔn kɛlɛ dɛ u bɛ ka diɲɛ bɛɛ de kɛlɛ o de la an ka kan ka fara ɲɔgɔn kan o de la an ka faamaw y'a faamu k'a fɔ u kelen tɛ se fo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que k'u kɛlɛ donc ni nin nana kɛ anw fɛ yan ni nin jamanatigiw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan ni tubabuw ka jamanatigi o ka kan ka dɔ fara anw ka nisɔndiya kan ka dɔ fara anw fana ka
joli k'a kan an k'an cɛsiri nin kɛlɛ in na. An b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko farafinna cɛncɛnkan jamanaw ka kɛɲɛ ni a jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye n'o de ye ka farafinna sahel jamanaw k'u wakili don lakana jɛkulu la minnu bɛ se k'u yɛrɛ ka lakana sabati su ani tile sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni maa wɛrɛ ka dɛmɛ ye. Walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn na min dɛgɛnɔbilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi senfɛ Manden kɔnɔ minisiri min bɛ den ni denbaya ni musolaka kunna a ye wulikajɔ kɛ ka Manden sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Manden Badugu joliba sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile gale ka se ka ɲɛfɔli kɛ hali bi Algérie bɛnkan sɛbɛn kun ka a bɛ se sidɔn hali bi cogo min maa minnu kun bɛ a nɔfɛ taama in na Abdulkarim Sako Seydou Ɲare Sherifla TV tɔgɔ la. Mandekaw bɔra kana wele jaabi n'o ye bɛn ani keleyan wele kan min n'o dara an ka jamana ɲɛmaw fɛ minisiri so ka sira kan minisiri min n'o ɲɛsinnen don muso den ani denbaya ka koɲa ma a kɛra jamako ye ka bɛn ni sibiri don juillet kalo tile fɔlɔ ma o kɛnɛ in kan donsow ka kulu bɔra an ka laadafɔliw o kulu bɔra musow ka jɛkulu ni musow ka tɔnw minnu bɛ yen k'o bɛ Manden komini kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara Manden faamaw maires kɔmandaw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na ni kɛnɛ in ɲɛnɛmaya ka bɛn ani keleyan o kofɔ sabu Manden yɔrɔ ye min dɔnnen don an ka tarikuw la ka da kan kurukanfuga n'o ye bɛn ani keleyan sɛbɛn fɔlɔ min ni bolonɔ bilala an ka jamana kɔnɔ kabini Sunjata ka waati fo ka na se bi ma o b'a yira k'a fɔ ko Manden bɛn ni keleyan o yɔrɔ don an ka jamana ɲɛmaw u ye nin kɛnɛ in ɲini tari u ni Mandekaw u na se ka segi ka kuma ka ɲɔgɔn bilasirali ani hakili falen kɛ jamana bɛn ni keleyan bɛ se ka sabati a kɔnɔ cogo min na sabu Mali ye bolonɔ bila sɛbɛn na n'a bɛ fɔ ma ko accord pour la paix et la réconciliation sɛbɛn min n'a bɛ bɛn ani keleyan kofɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ye o sɛbɛn i bolonɔ bila a la o tɛ se ka sabati cogo si la fo jamanadenw kelen-kelenna bɛɛ khasatan an balakaw k'u bɛɛ de ka u senu bolo don nin ko in na o hukumu de la jamana ɲɛmaw o y'a laɲini minisiri min ɲɛsinnen don musow ni den ka koɲa ma k'u ka wuli ka se Manden a musow a n'a cɛw a denmisɛn n'a maakɔrɔ u ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bilasira koɲa in n'o ye bɛn ni keleyan ye o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na a kɛra nisɔndiyaba ye Manden faamaw u ka lasigiden minnu tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se commandant préfet ani maires olu bɛɛ ye u ka nisɔndiya yɛrɛ kɛnɛ kan. Alhamdulillah n bɛ Ala fo k'a barikada sɔgɔmada na nisɔndiyalen don kosɛbɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ye kɛnɛ ye cogo min na ka kɛnɛ sigi mun bɛ bɛn ani keleɲɔgɔnya maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛnɛ sigi k'o kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔnɔ ka an ka commune kɔnɔ n'o ye joliba ye vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ gouvernement fo ni hakilina ɲuman in na ka kɛnɛ sigi ka k'o kuma ɲɛfɔ Manden vraiment nisɔndiyalen don o la i y'a ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ Afrique de l'Ouest ni kɛnɛ kuma diyara an da o sariya sunba fɔlɔ bɔra Manden ɲandi n'o ye la charte de Kurukanfuga donc ka Mali bɛn ko kuma k'o kuma kɛnɛ sigi ka n'o kuma fɔ Manden ɲa vraiment an nisɔndiyalen don a la kosɛbɛ an ka foli bɛ gouvernement ye an ka foli bɛ se président ma n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye an ka foli b'a ye nin hakilina ɲuman nin tali la maliyɛnw ka bɛn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hakumu kɔnɔna na. musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ani keleyan o sinsin na jamana kɔnɔ khasatan jamana bɛ lahala min na ani ka taa se jamana ye layirukan minnu n'a y'a bolonɔ bila a sɛbɛnw kan jamana ye tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛn min na o sɛbɛn tɛ se ka waleya cogo si la fo jamanaden kelenna bɛɛ de k'i wuli k'i jɔ khasatan an balakaw n'o ye musow ye o hukumu de la minisiriso min ɲɛsinnen don musow ka koɲa ma u y'a laɲini ni jamana ɲɛmaw ka diɲɛ ye u ni musow ka kuma u ka ɲɔgɔn sɔn hakiliw la ka ɲɔgɔn lafaamuya baara in yɛrɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na tari bɛn ani keleyan u bɛ se ka segi ka na jamana kɔnɔ ka kɛ ko ye min bɛ sabati. Donc bi kɔni an ka foli b'aw ye réconciliation bɛn tɔgɔ la n'aw y'a ye fana bɛn kɛra c'est que bɛɛ sɔnn'a ma n'aw sɔnn'a ma an fana sɔnn'a ma aw ni ce aw ni baraji. kɛnɛ in kan minisiri min ɲɛsilen don bololabaarakɛlaw ka koɲa ma ani minisiri min ɲɛsilen don sigida koɲaw ma n'a bɛ fɔ ma ko ministre de l'environnement u farala u baarakɛɲɔgɔn kan n'o ye madame Traoré Umu Ture o min ɲɛsinnen don musow ka koɲa ani den ni du ka koɲa ma u bɛɛ y'u ka nisɔndiya yɛrɛ kɛnɛ in kan. bi san dama dama an tɛ ka lafiya sɔrɔ don o don musow an min bɛ bange an b'a dɔn cɛ saya ye min ye an b'a dɔn den saya ye min ye an b'a dɔn saya yɛrɛ ye min ye parce que an de bɛ ni di. n'a fɔra don o don radio mana dayɛlɛ do sara ya do minɛna ya do minɛna ya waati dɔ la u b'a fɔ ko jamana bɛ bolo la jamana tɛ bolo la jamana bɛ an de bolo bi an Mali musow an ka wuli an ka bɛn sabati an cɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuma an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko an bɛ min kɛ Mali la an bɛ se ka kɛ parce que n'an musow n'a y'an cɛsiri ka an balimaw sɛgɛrɛ n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ se ka kuma u bɛ se ka sigi ka kuma
fɛn o fɛn min bɛ kɛlɛ la bi an Mali muso an de kan ka t'u sɛgɛrɛ. An b'a yira la k'a fɔ Mali kɔrɔyanfan muso olu yɛrɛ ka lasigidenw kun bɛ kɛnɛ kan minnu nana ka na kɛnɛ in k'a seereya k'a yira k'a fɔ bɛɛ ni kelenya olu b'a la bi u b'a la sini. A kɛra nisɔndiya ye a kɛra wasa ye. O kɛnɛ kelen in kan minisiri min n'a ɲɛsinnen don muso den ani du koɲa ma n'o ye Madame Traoré Umu Touré a ye baarakɛminɛn di Mande musow ma i n'a fɔ ɲɔsi mansin i n'a fɔ tasale i n'a fɔ nangɔsɔnminɛw o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ minnu musakaw ka ca kosɛbɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛra nisɔndiya ye. An b'a fɔ n ko Ala ka bɛn ani kelenya o sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Jura minnu ka baara bɛnnen don nɔgɔ donni ni mɔgɔ ka bɔ jamana wɛrɛ la ka don ni a ye Mali kɔnɔ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna angɛrɛ ye u ka jɛkulu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni ntɛnɛn juillet kalo tile 3 ye kunnafonidilaw tɔgɔlaso la Dar Salam. Lajɛ kun ye fɛn min ye ɲinan zamiya min daminɛtɔ filɛ nin ye baaraw minnu bolo dan bɛ u fɛ samiya bɛ se ka ɲɛ ni ka sɛnɛkɛlaw labɔ ni nɔgɔ ye cogo min na o fɛɛrɛw n'o dabaliw ka se ka lase. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan ka bɛn ni juillet kalo tile 3 ntɛnɛn don ye Kafunɛ Bacili ni Mohamed Sidibe olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka caman kɛ k'an lasɔrɔ olu de filɛ. Nin kunnafoni di kɛnɛ min ni a sigilen filɛ nin ye Groupement des importateurs et distributeurs agréés d'intrants agricoles du Mali fɛ n'o ye angɛrɛ feerelaw ani sumansi feerelaw olu ka jɛkuluba ye min b'an fɛ Mali kɔnɔ. A bolila dakun min kan o ye ɲinan san sɛnɛko laɲini minnu makɔnɔnen don a bolo ani gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ. Kunnafoni di kɛnɛ in kan JIDAYAM jɛkulu ni o ye Groupement des importateurs et distributeurs agréés d'intrants agricoles du Mali ye u y'u ka gɛlɛyaw jira ka sanga ni ɲinan samiya sɛnɛko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la angɛrɛ sanni feere ko nasira fɛ. Kamanagan ni hami bi sigi b'o de kan parce que n'i y'a ye an sera yan bi a y'a sɔrɔ an ye da caman gosi parce que salon ko dɔ wulila angɛrɛ feerelaw kan donc sala wulilen Ala y'a kɛ Ala y'an dɛmɛ an wulila ka dagosiw kɛ Ala y'a kɛ a ko seginna o kun ye mun ye k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ angɛrɛ feere mɔgɔ 15 de taro kɔnɔna na ka olu de ka angɛrɛ feere ni gouvernement ye tɔw kana angɛrɛ feere ni gouvernement ye o dun de y'a nafama yɔrɔ ye salon an ye makasi kɛ Ala y'a kɛ an dɛmɛna fan caman fɛ minnu ta bɔra kɛnɛ kan minnu ta bɔra dugu minnu ta bɛ dugu la mɔgɔ caman y'an dɛmɛ Ala y'a kɛ a danna sira la o de y'a to o bannen dɔrɔn association nin créera o de la bon an tun sigilen tɛ n'a ye tuguni ko ɲina ko b'a daminɛ n'o tɛ sara an tun wulila kuma na bon Ala y'a kɛ u y'a daminɛ ɲina o dun y'a sɔrɔ kaban mɔgɔw ye u ka wari dun angɛrɛw la ka taa n'a ye fɔ burusi kɔnɔnaw na mɔgɔw ye juruw ta banque la ka taa n'a ye fɔ burusi kɔnɔnaw na o kelen kɔ kuma min de sisan u sina ka n'a daminɛ ten an wulila o la an taara se ministre des finances fɛ yen an m'a yɛrɛ ye mais an y'a ka conseiller an taara agriculture la an m'a yɛrɛ ye mais an y'a ka segale ye an ye chef de cabinet ye an taara dena fɛnɛ ani directeur ye ɲɔgɔn ye mais an ɲɛ b'a la ko bɛ ka kɛla cogoya min na a tɛ ka sira sɔrɔ la kosɛbɛ samiya dun ye wagatinin de ni a y'an sigi ka sumaya o b'a sɔrɔ déjà kow tɛmɛna kaban o de y'a to an wulila bi ka aw wele ka damakasi kɛ jama la bɛɛ lajɛlen ni ka kuma don an ye damakasi kɛ k'a ɲɛsin gouvernement ma k'a ɲɛsin ministre min bolo b'a la u k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama u k'a to an ka se ka baara kɛ parce que u ye mɔgɔ 15 min ta olu ye grossistes ye anw ye détaillants ye anw bɛ taa n'a ye fɔ burusi kɔnɔna na agréments b'an bolo patentes b'an bolo baarakɛlaw b'an bolo n'a fɔra k'a fɔ déjà minɛnw selen yɔrɔw la kaban k'a fɔ ko minɛnw kana san a bɛ kɛ kasara ye bɛɛ lajɛlen ma hali sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ k'olu dɛmɛ olu bɛ kasara sɔrɔ la parce que a dɔw bɛ yen olu tɛ se ka angɛrɛ sɔrɔ nɔgɔya la ni anw tɛ o tuma na an b'a ɲini gouvernement fɛ an b'a ɲini ministre fɛ an b'a ɲini mɔgɔ o mɔgɔ n'i ɲɛ banna n'i tulo banna n'i b'a kalama i dogolen don i bangelen don u k'a kɛ Ala n'a kira kama u k'a to an ka se k'an dahirimɛ ɲini jamana bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka angɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ la bonya na karama na maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka lafiya bɛɛ ka dun ka fa sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔna na o de ka d'an ye. Angɛrɛ feerelaw ani sumansi feerelaw ka ni jɛkuluba min filɛ nin ye a bɛ sɛnɛ baara ɲɛdɔnna ŋana caman de fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu in a lakodɔnnen don Mali jamana maa ɲɛmaaw fɛ ni sariya sen ye sariya sen min ni a taara o ti kalo tile 5 san 2004 waatiw la sariya sen min ni a ye yamaruya kɛ jɛkulu ye wa jɛkulu in a ka lakodɔn sɛbɛn ani yamaruya sɛbɛn o b'a tɔgɔ la n'u k'a ma ko récépissé o dira Groupement des importateurs et distributeurs agréés d'intrants agricoles du Mali ma gouvernorat du district de Bamako fɛ
Kalanzo min bɛ sɔgɔrɔjikaw fɛ sigida 6nan na ni a bɛ wele ko Rose Abantara olu ye san 10 sɔrɔ ɲɛnamayala a kadara kɔnɔ u ye ɲɛɲani ŋɛnɛ dɔ sigi sen kan min bɛna senfɛ u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an ka jamana seko ni dɔnko tigilaba Bamɔ ka bɔ Kucalakaw fɛ ni o ye Abdulaye Jabate ye ka yɔrɔ dɔ tɔgɔ da a la Sherifla TV jabarani tɔgɔ la maa minnu kun bɛ Mariétou Diallo a n'a ka jatala Abdraman Mali. San 2007 san 2017 ɲinɛ ye a san 10 ye complexe scolaire Rose Abantara ale ɲɛnamaya la san 10 kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko ni école a ye denmisɛnninw kalan minnu bɛ se ka kɛ jamana siniɲɛsigiw ye a hakilina bɔla Mali ani Suisse jamana fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw la o san 10 hukumu de kɔnɔ u ye ɲɛnajɛ belebele boloda écoleso kuru yɛrɛ kɔnɔ sokɔrɔjikaw fɛ yen école bolofara min bɛ Suisse jamana kan o l'écoledenw ka fara Mali l'écoledenw kan l'écoledenw somɔgɔw karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bɔra ka na nin ɲɛnajɛ belebele in kɛnɛ kan. Kalanso in a dayɛlɛnna a san 10 ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sisan ni ɲinan cɛ a ye tɔgɔma dɔɔni a ye tɔgɔma min kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na kalanden 1500 ani mɔgɔ 3 de bɛ a kɔnɔ o kalanden 1000 ni mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 3 o kalannen bɛ karamɔgɔw nu fɛn faralen bɛ ɲɔgɔn kan dɛmɛbaga jɛkulu ni karamɔgɔw ni ɲɛmɔgɔw o bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ mɔgɔ 135 la. An b'a ɲini an balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka a dɔn k'a fɔ ko Rose Abantara a tɛ kalanden setigiw yi dɔrɔn kama a bɛ yan kalanden bɛɛ lajɛlen kama se b'i ye se t'i ye a dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ lajɛlen kama walasa jamana sinsin bere ye denmisɛnnin minnu ye olu ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ ka ladamu ɲuman sɔrɔ walasa jamana bɛ se ka jigiya ɲuman sɔrɔ sini ma sinikɛnɛ ma an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka tɔgɔ di Rose Abantara ma hali bi nin kɔ tɔgɔ min b'a to a bɛ kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ. Rose Abantara écoledenw kɔntana kosɛbɛ olu bɛ u disi gosi ka écoleso in yira ni kunkɔrɔta ye ko u kalala ɲani ni san 10 anniversaire in kɛra sababu ye u ye catiri bɔyɔrɔ belebele dayɛlɛ k'o tɔgɔ da Abdulaye Jabate la n'o y'an ka jamana dɔnkilidala fitinɛ yelenba dɔ ye. Nisɔndiyalen don n bɛ n denw ni n dɔgɔninw cɛ la sinon n b'a fɔ mɔdenw yɛrɛ bɛ yan nɔ parce que écoleso in ye Rose Abantara an bɛɛ jɛ de don ne yɛrɛ ka denw bɛ kalan yan de bon a jɔyɔrɔso in jɔlen yɔrɔ y'a fɔ cogo min na nin y'a san 130 ni kɔ de ye mais Bamakɔ ta ɲinɛ y'o san 10 anniversaire ye u ye yɔrɔ in jɔ ka espace culturel dɔ jɔ an b'o espace de kɔnɔ tan Mali artiste ka ca dɛ farafin artiste ka ca mais u y'a tɔgɔ da Abdulaye Jabate donc a bɛ n'a fɔ a tɔgɔ dara Mali artiste bɛɛ de la o tɛ ne kelen o ye Mali artiste bɛɛ ye o nisɔndiya tɛ tɔ to mɔgɔ la quoi parce que ka yɔrɔ jɔ k'a tɔgɔ da mɔgɔ la denmisɛnninw dun bɛ kalan kɔnɔ yɔrɔ min jara san 130 mais yan ta san 10 anniversaire ye nin ye n'o yɔrɔ tɔgɔ dara nin na o bɛ komi n'a fɔ i tɛ fɛ mɔgɔ ka sa de i ye ni kura dɔ a tigi la k'i den wolo k'a tɔgɔ da a la donc o nisɔndiya ka bon kojugu n bɛ foli kɛ ka barika da k'u ye yarabi Ala ka barika don yɔrɔ in na Ala ka écoledenw Ala k'u kɛ kalo yelenw ye ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔbaw ye minnu fana b'u kalan Ala k'u kɛnɛ to yarabi Ala ka sini kɛnɛya d'u ma ka ɲɛtaa kun d'u fana ma donc hakɛto b'a la sallallahu denmisɛnninw tilenna k'u ɲɛnajɛ catiribɔ yɛlɛkomɔgɔw ani an ka jamana dɔnkilidalabaw olu nana ni ɲɛnajɛ in ja kosɛbɛ ni ka tile kun cɛ ni gâteau d'anniversaire tigɛli ye Rose Abantara l'écoledenw u ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni ka dugawu don u ka l'école ye k'Ala ka san caman yira an na. Dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ wele ko ONG GRADEM Groupement de Recherche Action Droit de l'Enfant Mali ale ye wulikajɔ dɔ kɛ ka don gɛrɛngɛrɛnnen dɔ sigi sen kan min bɛ kɛ hakili jagabɔ kɛnɛ ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ wele ko du dɛmɛdenw ma o de don minnu bɛ bɔ an ka togodaw la ka na duguba kɔnɔ fɛn ɲini na u caman bɛ an ka du kɔnɔnaw na gwatigimusow senkɔrɔ ka se k'u dɛmɛ baara misɛnw na nka du bɛɛ du la i bɛ taa sɔrɔ gɛrɛndenw bɛ u ka hadamadenya hakɛw minnu kan ka jɔ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kumaniyan bɛ u ma o de kosɔn nin dɛmɛnikɛjɛkulu ONG GRADEM kɛ bɛ ka nin don gɛrɛgɛrɛnnen sigi sen kan ka se ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛ se ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan min bɛ se k'a to hadamadenya hakɛw minnu kan ka jɔ u ye u bɛ se ka sɔrɔ u fɛ nin baara sigira sen kan denmisɛnninw tɔgɔla Sola min ni o filɛ nin ye ɲamakɔrɔkaw fɛ Cité des Enfants na Sadio Sidibe Samba Traoré olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Cité des Enfants na ɲamakɔrɔkaw fɛ nin nɔ Bamako sigida 6nan na lajɛrɛba tun bɛ sen kan nin nɔ ni o bɛna sibiri don ma juillet kalo tile fɔlɔ ka kɛɲɛ ni du dɛmɛdenw tɔgɔla don ye min na bɛnna ONG GRADEM fɛ a n'a jɛɲɔgɔn minnu ka ca bɛnnen bɛ du dɛmɛdenw ka fasali kan. Bi don in na GRADEM ye tɔn ye min bɛ sigilen don denmisɛnninw ka lakana kama
o denmisɛnninw kulu la baarakɛdenw dɔw b'a fɔ ko dudɛmɛdenw olu b'o la bi baara bolodalen bɛ mun kan dudɛmɛdenw mu ni garadɛmu ni tɔn tɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye denmisɛnninw labɛn k'u ka hakɛw f'u ɲɛna k'u ka droit f'u ɲɛna o baara de bɛ yen bi ko dudɛmɛdenw bɛ fɛ ka kuma jama fɛ ka kuma dugu ɲɛmɔgɔw fɛ ka kuma patronw fɛ ka kuma denmisɛnninw tɔw fɛ k'an k'u dɛmɛ walasa u ka k'an dɔ ye gɛlɛya mun b'u kan ladonko juguya mun b'u kan ani bugɔli banbali mun b'u kan ani u ka sarabaliya mun b'u kan ko an ka u dɛmɛ walasa u bɛ se ka b'u kan k'olu bɛ anw dɛmɛli de kama. O kadara kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni o ye Kɛnɛ Reste Africa ye u ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan ani minisiri ka lasigiden min fana tun bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ y'u hakilina kɛ kelen ye. Vraiment ne nalen minisiri tɔgɔ la ne nisɔndiyara kosɛbɛ n y'a ye sketchiw présenté la a kɛra yɛlɛ ko ye mɔgɔw fɛ mɔgɔw yɛlɛla mais en réalité a bɛ mɔgɔw layɛlɛ mais a bɛ se ka mɔgɔw lakasi fana parce que i mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛgɛli n y'a ye sketchi la cogo min na a man kan o b'a yira i n'a fɔ ayiwa hakɛ tɛ sokɔnɔ baarakɛden ninnu fɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ sokɔnɔ baarakɛden ninnu u n'an tɔw bɛɛ ye kelen ye u n'u muso tɔw bɛɛ ye kelen ye différence tɛ yen parce que an ka sariya sunba b'a yira ko maliyɛn bɛɛ ye kelen ye maa si ma fisa ni maa si ye an ka sariya caman b'a yira k'a fɔ ko i mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛgɛli a man kan n'i y'a ɲɛgi normalement e fana kan ka ɲɛgi donc k'a yira k'a fɔ ko ayiwa Mali ka gouvernement an ka ministère ka hukumu la an kɔni a mɛnna an bɛ baara la fana pour que ni ninnu ka hakɛ u ka se ka sabati. An b'a yira la k'a fɔ nin kɛnɛ in ka seko ni donko tigilamaaw minnu tun bɛ yen nɔ olu fana y'u hakilina kɛ kelen ye k'u bila u fila ni dɛbɛ la k'a yira k'a fɔ nin dudɛmɛden ninnu ka hakɛw fana kan ka sabati sabula an dɔgɔninw don an denw don an balimaw fana don. O hukumu kɔnɔna na u ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma walasa taabolo ɲuman fana bɛ se ka ta ka nin dudɛmɛden ninnu sɛgɛrɛ cogo min na. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasaraw la Burkina Faso jamana kɔnɔ jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkulu ni fanga sinamatɔnw de ka kan kelen bɔ bi ka sabu kɛ sariya senkura dɔ ta bɛ jamana ɲɛmayaso fɛ ka ɲɛsin marsiw ma marsi tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw bi a ya baara sera minnu don u ni kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka mina dɔw ɲinini bila u ka bolo kan u bɛ se ka na ni minnu ye ka laban ka nafolo di u ma o sariya se de ko don a ya o sariya senkura min dan bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ bi fanga sinamatɔnw gɛn tɛ k'o ye ni ɲɛ ɲuman ye ko a na kɛ ɲangumaw b'a fɛ ni ka sariya de tunɔ min bɛ se ka to u ka laɲini ye fɛn min ye o ka se ka sabati o to dɔwɛrɛ ye a ya maa minnu bɛ kɛnyɛrɛ bina k'u kan ni o ye jamana ɲɛmaa ka fanga ɲini jakulu masirunamaw ye ka se ka min ye marché ye ka di olu ma walasa u ka se ka nafa sɔrɔ a la k'o de dabɔtɔ de don nka jamana ɲɛmayaso kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a n'o tɛ kelen ye olu kɛn bɛ ka fɛn min ye a la ni yɛlɛma b'a fɛ ka don a la u yɛrɛw bolo tɛ dɔwɛrɛ ye a y'a kuma bɛɛ maa min bɛ jamana ɲɛmaya la bi Rochmar Christian Kabore a b'a fɛ ka baaraw minnu kɛ Burkina Faso jamana ye kuma bɛɛ a bɛ taa labala fɛn min na u ye nin yɔrɔ in de ye ko tuma ko ni ani dogina k'a ni magaya k'a bɛrɛ bɛn ko a na kɛ sababu ye ka baaraw teliya jamana ɲɛmaa bolo walasa layidu minnu dara fɛ olu layidu bɛ se ka timɛ fanga sinamatɔnw ka ɲɛmaa min bɛ yen Zefirɛn Jabere ale ko ni sariya sen in kɔni ma bɔ sira kɔni nka ale na wele bila wasadenw ma wali kelen jamanadenw ma ka taa wasabulon kɔnɔna minɛ ka fa denw ka bɔlɔn kɔnɔna fɛnɛ minɛ ka lafiya tigɛ jamana ɲɛmaayaso la. Nigeria jamana ka sɔrɔnani do kɛra sababu ye ka fɔcogo dɔ sɔrɔ jamana Maroko jamana ani kɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ min bɛ a kɛrɛda fɛ ni o kɔnɔ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a b'i yɛrɛ ta ka bɔ a la a bila bɛɛ lajɛlen ye farafinna tɔnba Union Africaine tɔndenw ye bawo Maroko jamana donna janvier kalo tɛmɛnen nka a donnen a gwɛlɛyaba bɛ farafinna tɔnba Union Africaine kan barisabu ka da ka Sahara Occidental la ni a ɲɛmaaya bɛ Polisario bolo o ye u ka maramafɛn jɛkulu tigilamaw ye olu ni Maroko jamana ka se ka sigi so kelen kɔnɔ ka se ka kuma ko u ma fɔ ɲɔgɔn kɔ a gwɛlɛya bɛɛ o tuma Maroko jamana kɔsara in na a kun gɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ farafinna tɔnba Union Africaine kun ye sɛgɛsɛgɛli jaabi min bɔ k'o bi ni u ko ma ko rapport hadamadenya hakɛ sabatili kun ka kɔnɔ in na Maroko surasiw ani Polisario ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka lajɛ ka jateminɛ gafe in ka kɔnɔ kuma dɔw yɛlɛma ni u ko ma ko amendement ko barisabu ka da ka fɛn caman fɔ mɛ a la min ma taa olu jimi sira fɛ
Maroko jamana ya jira k'a fɔ Badaki yɛrɛ min bɔra farafinatɔma Union africaine fɛ jateminɛ gafe in a kɛn bɛ k'a sɛbɛn ko territoire occupé o b'a jira k'a fɔ wali yɔrɔ dɔ t'an bɛ minɛ Maroko jamana fɛ Maroko dun furadama kɛn bɛ ka yɔrɔ in jateminɛ k'a k'a yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔ de ye ko kuma na k'a man kan ko o sɛbɛncogo in ka yiro nka maa min bɛ farafinatɔma Union africaine kɔnɔ a y'a yɔrɔ in dɔgɔla ni o ye Sahara occidental maa ye ale bɛ jateminɛ ka kɛ i n'a fɔ ministre min ɲɛsin bɛ u ka yɔrɔ ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ma o y'a jira k'a fɔ Maroko maa ɲɛmaaw kɛn bɛ k'u sinsin yɔrɔ min kan ko hadamadenya hakɛ yɛrɛ ka bɔ yen ko farafinatɔma Union africaine sigi k'a yɛrɛ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a man ka jamana ka taa bi a jamana ɲɔ ka tɔ kɔnɔ k'a fɔ k'a bi a ka yɔrɔ dɔ minɛ ko kuma na ko Union africaine n'a ma ɲa ko Maroko jamana kɛra a tɔnden ye ko f'a ka lajɛ ka tɔ yɛrɛ sigi ka a sariyaw ka olu labato k'a ka dɔn k'a fɔ jamana 55 a y'o de ye ka don farafinatɔnba Union africaine kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ farafinatɔnba Union africaine ka sigi min dayɛlɛlen don ntɛnɛn juillet kalo tile 3 ma ɲɛmaaw bɛ ka lajɛ fɛn min fɔra kununko a bɛ se ka dankɛnɛmaya cogo jumɛn o tɛ dɔwɛrɛ ye farafinatɔnba Union africaine b'a fɛ sa de walito dun min maa da mɔsɔn a ka lajɛ u yɛrɛ kan ka se ka u yɛrɛ labaara ni nafolo ye nafolo min ye u yɛrɛ halala ye ka sɔrɔ u m'u tɛgɛ jan baɲumankɛlakaw ye ni o ye nazaraw ye o kumana a kun ɲinikun bɛ Paul Kagame fɛ ni o ye Rwandama ɲɛmaa ye kabini sango k'a ka lajɛ ka jateminɛ kɛ hakili kunjɛ ma fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sigi sen kan min bɛ se k'a to farafinatɔma Union africaine a bɛ se ka jɔ a yɛrɛ kolo la n'a mago tɛ se dɛmɛbaw ka nafolo ma i n'a fɔ nansaralatɔnba Union européenne bari sabu ka d'a kan nafolo fanba 100 sarala 50 a bɛɛ lajɛlen bɔba ye dunanw ye a y'a ko farafinatɔma Union africaine tɛ se k'a fɔ ko a kan hɔrɔnyalen don ka o ko to sen na Alassane Dramane Ouattara ale y'o fɔ k'o sɛbɛkɔrɔ sinsin a ko a tɛ faamu fiyewu an ka fɔ maa tɔw ye k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo an ka labana k'an dɛgɛ jan u ye k'u ka nin kɛ an ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi na bɛnkɛn bɛ fɛn min kan ni o bɛna lajɛ k'o sɛmɛndiya farafinatɔma Union africaine ka ɲɔgɔn gomɛ in kɛnɛ kan o ye ka lajɛ minɛn minnu ni olu bɛ donni ka farafina sɛgɛrɛ ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka nzale bi o ka 100 sarala fu ngɔri 2 o ka tigɛ minɛn in na k'o bila farafinatɔnba Union africaine ka bolo kan o kɛn bɛ ka lajɛ u bɛna hakilijagabɔ kɛ o de kan min bɛ se k'a to u bɛ se ka jɛ ka bɛn o kan o tɛmɛnen kɔfɛ tɔrɔmɔɲɔ min ni o bɛ sara ni bolomafara don farafina jamanaw fɛ farafinatɔnba Union africaine ye bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka a sara ka a jɛ nka maa caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jamana damadɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɛn bɛ k'u muru dagoya ko in kɔrɔ farafina jamanaw la k'a sabu kɛ u yɛrɛw bolo ni nazaraw minnu bɛ ka baara kɛ cakɛɲɔgɔnya la sanni feere nasaraw la ni u ka minɛnw bɛ bɔ u fɛ yen ka don farafina jamana kɔnɔ n'a bɛna olu ka jamana kɔnɔ ni gɛrɛndɔ dɔ tora ka siri u la nzale ko ta fan fɛ k'a laban ka na n'u fari fa ka olu ka sɔrɔ tiɲɛ olu ɲɛ tɛ foroba sɔrɔ la u ɲɛ bɛ u yɛrɛ kun kelen ka sɔrɔ de la Afrique du Sud jamana bɛɛ o la Egypte jamana fɛnɛ a jira bɛ k'a fɔ o fɛnɛ bɛɛ la nka kɔni ma natigɛ da min kɔni kan u kɔni bɛ taa wuli tuma min na u n'a lajɛ ka fɔcogo sɔrɔ a ko la. Saudiya jamana kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ka jira ani a nɔfɛ jamanaw na k'u ka jɛ tigɛ u ni Qatar jamana ni ɲɔgɔn cɛ ntɛnɛn juillet kalo tile 3 kun bɛ kɛ waati dilen o kunjɛ don ye bari sabu ka d'a kan tile damadɔ de dilen kun don Qatar ye jamana ma ko yanni o cɛ u kɛn bɛ ka laɲini dɔw kɛ a k'olu bila ka bɔ a jogow la walasa segi ka kɛ ka jɛ don u n'a ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye kunnafoni jarinzo min bɛ Qatar kaw fɛ ni u kama ko Al Jazeera a ka lajɛ k'o feeremɛ bi o tɛmɛnen kɔfɛ a ka jɛ bɔ ani Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ Turki jamana surasiw ka daga yɔrɔ min bɛ Qatar ko k'a lajɛ k'o fɛnɛ wuli ka bɔ yen u kɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ yanni juillet kalo tile 2 dimanche cɛ a ka kan kelen fɔ u ye ka jira k'a fɔ a jɛnna ni nin bɛɛ lajɛlen ye o kumana u bɛ sɔrɔ ka jɛ kurakurayaw ni ani ɲɔgɔn cɛ wa Qatar masakɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira k'a fɔ fɛn minnu fɔ bɛ nin ye Saudiya jamana fɛ ka ɲɛsin Qatar jamana ma ko fɛnw dɔw minnu di kɛ yɛrɛ bari sabu ka d'a kan jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo fɛn o fɛn fɔlen lɛ nin ye Al Jazeera kunnafoni nzo datuguli ani Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛ tiɲɛni ka taa se Turki jamana surasiw wulili ma ka bɔ Qatar dugukolo kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ka hakilina de ye a jɛnna ni a ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a bɛ bɔ a ye o tumana maa man k'a fɔ k'i bɛna bɔ a taabolo kan o la ko o kumana ko kɛcogo tɛ a la. Kuwaiti jamana min ni ale kɛn bɛ surunani donba ye a ko la ale kɔni kɛn bɛ k'a ɲini Saudiya jamana ni jamana tɔw fɛ u ka lajɛ ka tile 2 wɛrɛ di min bɛ se ka to Qatar jamana hali bi a bɛ se ka sɔn maaw ka fɔta kɔni mɔ nka min ye Qatar masakɛ kɔni ye a kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ fɛn minnu kɔni wale don k'ale k'o kɛ kɔni ko o kandɛrɛ
bamananga kunnafoni be kunjɛ ne nin de ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabarani mɔ Sherifila TV Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wale ɲuman wale bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma